Nous venons de terminer une réunion du comité stratégique qui avait été précédée d'une rencontre avec notre autorité morale, l'imam Dicko. La première rencontre entre le comité stratégique et l'imam Dicko avait pour objet d'enregistrer un message important que l'imam voulait adresser au comité stratégique et à l'ensemble des militants et sympathisants du M5 RFP. Le contenu du message, grosso modo, est le suivant. Le changement opéré le 18 août 2020 était l'aboutissement ou est l'aboutissement de la lutte héroïque du peuple malien portée par le M5 RFP pendant des mois. À partir de cet instant, le M5 RFP ne doit plus rester à marge de ce qui se passe. Au départ, le M5 RFP avait fait preuve d'humilité, de retenue. Nous avions le choix entre deux attitudes. Descendre dans la rue pendant des jours pour montrer que c'est notre victoire et par la même occasion mettre la pression sur le CNSP. C'est ce qui s'est fait dans d'autres pays. Au Soudan, c'était comme ça. L'autre attitude, c'était de nous dire qu'il est tellement évident, il est tellement clair, et surtout, les membres du CNSP l'ont dit, qu'ils viennent pour organiser une transition politique civile. Et quand ils sont venus au rassemblement patriotique du 21 août pour remercier le peuple malien, ils ont affirmé qu'ils ont parachevé la lutte qui avait été engagée par le M5 RFP. À partir de cette analyse, la conclusion que nous avions tirée, qui peut paraître comme une erreur pour certains, mais nous sommes convaincus que c'est la bonne démarche, c'est qu'on ne va pas leur mettre la pression. Il ne sert à rien. Tout le monde sait au Mali et à l'extérieur du Mali et auprès de la communauté internationale qui sont les véritables acteurs du changement. Nous avons donc estimé qu'il ne servait à rien de constituer des manifestations de rue, de mettre entre guillemets la pression sur le CNSP. On laisse le CNSP calmer le jeu, reprendre les esprits pour qu'on puisse se mettre à travailler. Malheureusement, les choses ne se sont pas passées ainsi. Pendant que le M5 RFP, par scrupule, par culture et surtout par analyse de la situation, se dit on ne va pas mettre la pression sur le CNSP, on attend que le CNSP calme le jeu et on va se rencontrer pour définir ensemble les grandes orientations de la transition pour laquelle le changement a été opéré. Et ensuite, naturellement, nous avons dit dès le départ, et le CNSP l'a porté, c'est que nous ne voulons pas d'exclusion. Vous savez, chaque fois qu'il y a eu des changements de régime, souvent les tenants de l'ancien régime, ils ont été exclus. Bon, je pense que l'analyse a été faite, que ça n'a pas forcément été un bon choix. En tous les cas, et le M5 RFP et le CNSP ne sont pas pour l'exclusion. Mais nous nous sommes dit que tout compte fait, entre celui qui s'est battu pour le changement pendant des mois, en risquant leur vie, en risquant leur liberté, en enregistrant même des morts, et ceux qui étaient contre le changement, jusqu'au jour où il est devenu effectif, ou certains qui ont continué à exiger le retour de l'ancien président, jusqu'au jour où la CEDEAO a pris acte de la démission. Entre donc les premiers et ce dernier groupe, on n'avait pas besoin d'explications ou de harcèlement pour que le CNSP fasse la différence. C'est pour cela que nous nous sommes retenus, mais nous avons constaté, à notre grande surprise, que le CNSP a été envahi par ceux qui ne voulaient pas du changement ou qui avaient contesté le changement même lorsqu'il a été réalisé, pour devenir un peu
les premiers interlocuteurs. Nous avons dit que peut-être qu'il ne fallait pas faire ça, mais qu'à cela ne tienne, nous avons eu 2 rencontres fructueuses avec le CNSP. La première, c'est une réunion de prise de contact, le 26 août, si je me trompe. Et la deuxième, c'est récemment. Donc, ces 2 rencontres ont été des rencontres positives. Nous attendons une 3e rencontre pour pouvoir échanger et voir à quel point nous pourrons harmoniser nos positions en tant que force du changement. Et une fois les positions harmonisées, il va sans dire qu'il faut ouvrir le débat à tous les Maliens. Alors, cet intervalle a fait l'objet d'interprétations diverses, et surtout au niveau de la base du M5-RFP, au niveau des cellules intermédiaires. Les gens sont dans un état de questionnement. Au niveau des jeunes, certains sont un peu fâchés. Et donc, la rencontre d'aujourd'hui avec l'imam, c'était d'appeler à l'apaisement, de continuer la même démarche. Nous avons dit, par exemple, que contrairement à certains qui sont dans les opérations de communication, nous n'allons même pas publier le document que nous avons partagé avec le CNSP avant que nous n'échangions là-dessus, pour qu'on voit qu'est-ce qui est convenable, qu'est-ce qui peut être accepté d'accord parti, qu'est-ce qui peut être enrichi. C'est après que nous allons communiquer. Toute cette démarche, c'était pour avoir des relations civilisées, des relations productives, des relations pertinentes entre les 2 acteurs du changement, qui sont en quelque sorte les 2 poumons du même corps. Alors, donc l'imam a essentiellement fait passer le message qu'il ne faut pas s'asseoir et attendre dans la même posture qu'avant. Il faut aller vers le CNSP. À partir du moment où ils sont envahis par les autres, ils ont des opérations militaires qui conduisent sur le terrain, pour lesquelles nous les avons félicités. Lorsque nous les avons rencontrés, nous avons félicité ouvertement le CNSP pour le fait que les opérations militaires sur le terrain continuent avec succès. Des centaines et des centaines de terroristes ont été éliminés. Et les oiseaux de mauvais augure qui nous intimidaient en disant que si le régime tombe, l'État malien et la chaîne de commandement va tomber, ces oiseaux de mauvais augure en ont eu pour leur compte. Nous avons félicité en son temps les officiers du CNSP pour ce travail-là. Nous les avons aussi félicités pour le fait que le changement de régime a eu lieu sans effusion de sang, avec tout le respect dû au rang des anciens dignitaires. Donc, l'imam a apprécié cette façon de faire et il nous a dit ne restez pas à attendre le CNSP. Le CNSP est aujourd'hui envahi par d'autres. Le CNSP est occupé par d'autres questions pour maintenir les fonctions régaliennes de l'État. Donc, allez-y vers eux, discutez avec eux, n'allez pas dans une logique d'incompréhension que certains voudraient ériger en logique de confrontation. Voilà les conseils qu'il a donnés. Et nous avons très bien apprécié, à l'issue de la réunion du comité stratégique, nous avons décidé de voir l'imam encore, lui dire que son message a été très bien enregistré et nous allons demander une séance de travail avec le CNSP pour pouvoir voir qu'est-ce qui peut être harmonisé entre nous. Je sais que vous allez me poser la question sur le forum qui est annoncé pour le 5. Nous n'en sommes pas officiellement informés pour l'instant. C'est tout ce que je peux dire. Merci bien. Merci. Nga kuma dama fo bamanakana. Comité stratégique réunion fla de Kebbi. A réunion folo ani anga autorité morale Imam Diko ande ya kenyon fait. Aya nyini ka comité stratégique rencontré pour que ka a hakilna fanye. Ako ama awe horaya deke. Parce que beba don, nye baba don, malion beba don. Aou ka kele de yake yelema kera malila le 18 août 2020. Au kera aou ma green kata CNSP fait. Aou ma bofana
k'a yira aw ka kɛlɛ de don yɔrɔ wɛrɛ la par exemple au Soudan président bina don min na opposition bɔra ka manifestation kɛ ka pression maintenue sur les militaires diko y'an fo k'an y'a kɛ hɔrɔnya la an ma mɔgɔw bɔ ka pression kɛ CNSP kan pour que k'a yira ko min kɛra an de t'a dɔn an y'a kɛ hɔrɔnya kɔnɔ an ma girin ka taa olu fɛ an y'a to yen u hakili ka sigi parce que an b'a to fana u bɛ baaraba min na parce que caman kun y'a fɔ an ye ni fanga in binna l'armée bɛ bin kɔrɔnfɛ in bɛ bin a bɛ fɛ comme 2012 ala barika la CNSP y'a kɛ an ka l'armée a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la u ye terroriste caman faga armée fana a ma bin M5 RFI y'u fo la kosɛbɛ an ka réunion fila min kɛra an y'u fo tuguni k'a fo yɛlɛma kɛra k'a sɔrɔ joli ma bɔ mɔgɔ si ma sa a ma jogi ayiwa minnu bɔra fanga la fana président kɔrɔ n'a nɔfɛmɔgɔw u y'u traité avec considération parce que an kana ɲina ko do ko an ka président kɔrɔ a kɛra cogo o cogo a kan ka bonya an kun b'a fɛ a ka bɔ fanga la a bɔra fanga la mais mɔgɔ si kana lamalo parce que jamana o jamana n'u ye jamana min ye jamana mara n'u y'a lamalo ka se yɔrɔ dɔ la hɛrɛ to jamana la o la donc u y'an ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ traité cogo min na joli ma bɔ u ye chaîne de commandement maintenu an y'u fo o la ka barika da u ye mais an sigila k'a fɔ an tɛ girin ka taa olu fɛ an tɛ girin ka taa pression ka u kan an b'a to yen n'u hakili sigira olu yɛrɛ bɛna an bɛ kuma mais an ye min kɔlɔsi ja an kun sigilen bɛ yen ja mɔgɔ min kun t'a fɛ yɛlɛma ka don jamana ko la fo fanga in binna fanga in binnen kɔfɛ u continuera k'a fɔ ko président kɔrɔ ka sigi fanga la fo CEDEAO y'a fɔ k'ale sɔnna ko président yɛrɛ y'a fɔ k'a démissionnera o dugusɛjɛ u yɛlɛma k'a fɔ k'olu bɛ t'i bila CNSP disposition la ka document ta ka taa CNSP fɛ k'a cour fa donc CNSP yɛrɛ ma yɛrɛ sɔrɔ a bɛ kɛlɛ kɛ kɔrɔn fɛ a ka cour envahilen don audience en groupe audience particulière notu bɛna donc temps yɛrɛ ma t'u bolo tuguni donc diko kama an ye min kɛ hɔrɔnya la an ma taa u fɛ an ye rencontre fila kɛ sisan an yɛrɛ ka wuli ka taa CNSP fɛ k'an jija an ka réunion dɔ kɛ sini an ka se ka hakili falen falen parce que CNSP ni M5 RFP c'est comme deux poumons du même corps olu de changement la nature donc olu kan ka ɲɔgɔn faamu changement in kan ka kɛ cogo min na mais n'a kɛra fana n'u bɛnna ko dɔ kan ou bien n'u ma bɛ ko min kan a laban o de bɛ yira maliyɛnw bɛɛ la pour que min bɛna décider a ka kɛ maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la a kana kɛ comme kɔrɔlen ni fanga min binna dɔrɔn a mɔgɔw bɛɛ bɛ minɛ ka don kaso la u da tɛ don kuma la an ka n'o kɛ tuguni mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a fɔ k'ale ye maliyɛn ye CNSP ni M5 kan ka sɔn a k'i da don changement ko la parce que an b'a dɔn mɔgɔ caman kun bɛ yen u kun tɛ sɔn min bɛ kɛ Mali la u kun tɛ sɔn a ma mais hɔrɔnya la u ma wuli ka fanga in dɔgɔya donc an ka chance d'u ma olu fana ka contribuer et changement in ka kɛ maliyɛnw bɛɛ nafa la donc mɔgɔw k'a faamu M5 RFP m'a fɔ hali siɲɛ kelen ko bɛɛ kan ka bɔ a la ka to M5 ni RFP dɔrɔn M5 RFP ni CNSP an ko an de kan ka hakili falen falen parce que an de ye acteur du changement ye n'an bɛnna min kan an b'a dayɛlɛ maliyɛnw tɔ bɛ n'u hakili n'a fara kan peut-être yɛlɛma bɛ don ko la n'an bɛnna min kan o de b'o ka yira communauté internationale la k'a fɔ o de ye les forces du changement o de ye peuple malien a ka avis filɛ nin ye diko kama ko hakili ka ɲi an y'a kɛ hɔrɔnya la mais sisan ko bɛ ka gɛlɛya ko bɛ ka teliya an ka wuli ka taa CNSP fɛ an k'u rassurer an k'u hakili sigi an fana ko o ye conseil ɲuman de donc an ye décision ta bi bɛɛ an bɛ rendez-vous ɲini parce que kɔrɔlen u kun y'a fɔ an ye n'u mago sera ma u b'an wele sisan an ko an yɛrɛ bɛ taa rendez-vous ɲini u fɛ an n'olu ka se ka ɲɔgɔn ye yanni sini n b'a dɔn k'aw bɛna ɲininkali kɛ
et conférence des forces vives min bena ke le 5 et le 6 an ye mun de faka an yo ye réseau ka invitation officielle mana M5 RP amma kuma yɛrɛ fo n bɛ se k'o de fo hakili b'a la sali ala ma